Bismillah, lumière kunafoni kenaka. Anga kunafoni munu bidaw ma anga todum kana ni wati nane watu sele anga jaban so sanfe no e lumière TV. Ni wati naka hakili jiri ka foko segu kaufe. Abi fo femi mako wuliga joni bara mi beke ka nyesi précisément anga abi fo mi mako e fonzi dinga uma o bara ko ni damina na segu kaufe wa maire yere kumbe kenaka no e nunu jarae ale naka e conseil chairman kumbe kenaka mi se ka to bara no obike kanye donc amba fo na doron ka foko segu akoni ye vilmi ni ya ka ko taka laje abini ka jani mali dugu chairman bay sabla ibina ye ka foko mairie ani population tigari nyoma ko wulga joke membe se ka to segu bi se ka jeya chogomna inondation dugu ba me ka mali kono do be se ka boala chogomna namboray ambita be fo mi mako procès de l'achat de l'avion ibina ye ka foko o bara ko ni président avion présidentiel o bara ko ni bi se na hali sisa o hokum konnana o kiri ko ni mado be no ye général Drabo na abu wele ko général Moustapha Drabo akoni wele la barka no ye ina fo kiri ina fo nega ba sanfe aya jira ka foko ale koni kuma chaman be obeka fo kiri ko ina ko ale ta chaman kala makoi wa niyata ka laje mami wati mina ko numbe kendo ye général Moustapha Drabo ale kun abi fo mima ko ina fo directeur des hydrocarbures des transports et des armées awati ale kumbo onyamala wa ya jira fana ka fo ko cherela kuma chama be ka fo ka leta ayere o kon nun kono wa accusation chama kera nye salema ale ta ayere o kono nambore abi fo mima ko mois de la solidarité no ye octobre kalo e 100 abi fama ko krafeden o kleli kalo abi ka angamali ba konana abaro koni eko unuma dowa depuis le 1er octobre ndiata ka laje o bara nungoni adlansema koni o kera dugula précisément yorla yoro mi wole ko bamako anga yoro bami be nanga makorba ko yoro do nuba wele ko maison des aînés bara nungoni bele jeli kere no le 1er octobre ga jira ka fo ko deme ani deme ka kay ka nyesi mauma mamunu be sa ko ulu ko ni ma korba wi ani mamunu be ko setuye ani mamunu be ko mawdo mamu ni ugarsa kama bunya ni ya ko taka laje nyinata bolo fa dalembo ka sabla kololo kele ka nyesi ma chamama sanali jugu e chogoya o fe mali kono wode kama ulu ko ni ka wuliga joni baro bebe ka ke membe se ka to bele jeli se ka doni konnu konana namboray ambita be fomi mako tourisme kele no odi jatiya wole kelaw u kele ko bo anga aisi jamana kono Mali Burkina Faso Niger ku yutigade nyoma ka wuliga joke bara no bisaka nya chogamna wode kama shu anitle nyonyo bisena tigadi nyoma be sirawo sirafe lakana kola ibina ya ka foko jabi chaman sorola wa be ka jira fana ka foko yoro to fana na fo ko secteur wore ko na sonama ko wuliga jo ani baro be be kam saka te jabi chama me saka soro o konnana namboray ambita maina nantara maina a ibina ye ka foko maina ka fe no tiens la flawati min nabi dumni ko galaya biala ni yata ka laje ko bidon litre kele no e 20 litres bidon 20 litres ni yata ka laje a kele maina ka fe no ko abita fo ina fo wari wa saba ani keme wolonvla ani keme wolonvla la ni yata ka laje abi fo mima ko malo ko kone bi se kata fo wa saba hakela aboro atengati boro niyata ka laje gela chama ngoni ubeka jede mina maina kaufe no ko ubuka dumni kola ni watina sabla amfila wati mina samia konde bi sena ka fe umabo folo wa gela wore ni ina fo takasegu ni hali israke chogo o bele jelbe ka gela la do ni ko non konana nambore ambita bankas nantara bankas kaufe na ibina ye ka foko mafla ulu koni bonne unina ni chawdo ni mafla kele o ta kera le 3 octobre précis ou fla be kera le 3 octobre no ye biere jeudi doyina a kera yenno 3 octobre 2024 bidoyina akera inafo bankas ka fenno ma kele ale kun jolembe jala sagu précisément au commune na inafo banki na fama ko caisse villageoise do dala a jolembe o dala
mugu perenta koni perena yenno ka ale koni bona anina to kelen do insa ale koni ye balde soro ibina ye ka foko o kera sababu ye ka olu fila koni ntanya banka ska fe no bi akera bi alamasi doina nambore ambita kulbando ye faso ba maliba uka nyema ba mali don ka nyema ba koni la simi gota aka jabala ibina ye ka foko ataki min keranga jamane kono le 17 septembre dernier o hukum kelen konana mali finitugu koni ka nyema bando koni la simi gota ale wele bla bema ko aina anga hakina felen ke anga nyogon famu kono bara no bele jeli kera le 23 septembre 2024 dernier ni yata ka laje o hukum kelen konana anga ministre mimbi ka kabar nyesembe la kana koma akumbe ministre minga bara nyesembe defense koma akumbe ina fo Colonel Sadio Camara akumbe Daoud Mohamed Aga Hamadun ofana akumbe ni ataka laje ni manunu uni chef d'état major général fembe obe kumbe kata fara anga kuna foni di la kana ko sirafe ama be kumbe kenaka nyoye ko ni kera ni ma banu nyonche ka jademina uke ka bara uke Colonel Goita ka nafo kuna foni minda ya la sembali do mana fama ko adresse à la nation no kera le 22 septembre ni bara no bido okonana wa jirala kafo konala sonama ko ko bebi sigi senga misaka to maldo misaka lakana bisaka do lakana usaka dogo majugu ka jugu ya anuka kewele jugu o kani o hukum konana nyata kalaje uya jira kafo ko anga mado be sando o yanga ministre de la défense Colonel Sadio Camara ni ale fana enseignant compétent fana ministre do ale ko ya jira ka fo ko nyonye min filne yakeni unu nyonche ka abido hukumin kono o de 17 attaque min kera wa ko ya jirala ka fo jamana nyema ani mali politique mo be kata fara mali dem fenfenga ko ni be chese lendo tuguni ni nyona wale kana ke wa ko welele bilale no malien bema kam bele jeli kanga ke vigilance kono ndo o de hakili kanga hakilu la munumuna nga barakna hakili jona ka gale ya ukumbe jona mi bisaka to cheni wari kana ke kanyesanga jamana ma niyata ka laje o fana kofe anga nyama bando e kuna lasimi goita ale ajira ka fo ko ni nyonye ko abike kum ake kunyemi flate ko iklempe oredo mali don ambise ka nya fo nyonye munde kera munde kunkera ni ko inkera gele ya kunye jume munde kunyi kanga ke na make munde kunkera ni amali don kumima kunya to akera donc ko désormais ni nyona wari kana ke mali kono ble wa ko aye o kuma munun fo o kera sababu ye mali finitigi nyama ba munun ko mekana ka o bele jeliye hakilna nyana man bawsoro uni hakilna kuro bora kenaka ulu ka nyonye ko nana kera sababu ye sababu ya to ni famille nyumamba o sorola wa Colonel Sadio Camara na ale ministre de la défense et des anciens combattants ale ko ya jira ka fo ko ni nyonye ka bi ke sababu mimbato mali don kata fara anga finitigu nyemauka ani finitigu belejeli ko ni galaya ni toro nyona o kana keble mali kono wa nala sonama wuliga joko ni beka kemse kato abi bali pew nambore ambita Burkina kunu uka conseil des ministres kele akera sababu ya to ni Burkina nyemau ulu koni decision gelendo ta o decision gelenti fen wore koy uyata kanyesi abi fo précisément femima ko chasser no yeno ina fo jusuma manao ani burusan mena fima nu nyonao ko ni bele jeli ko o kera fen fami be interdit Burkina tuguni ko ni mama yera abara la ko geleya ni toro min kanga deika ka be deika de mi se ka to nyona kana ke ble wa capitaine Ibrahim Traoré na jenyon ko ni uyani hakinata wa uya jira fana ka fo ko désormais ko Burkina ka jeya ko de ke ulu hakilna yo de ulu ka wulga joy wa obuche siri meme se ka to Burkina bebe se ka nin koyi ka amadrafa ka a hakilisigi abarau a hakilisigu ka ako ke ko abinya chogamina nambore mouvement ambiko ambita uluka lancement kena kaminkera lundi le 30 septembre 2024 précisément au ka jabala bala ngabo wele ko tulis groupe o jabala bala ni ataka laje uya jira ka foko uluka ni bara ngoni ko niye usan saba hake ko luboke wa uliga joni bara bebe akemse ka to kulu fana ka deme be se ka se mali dewma surtout mamunu be ko usama ko setuye ani bana jugu bi mununa ina fo abe fo mi mako farikoloje bana
jamana o be mun nanda fama ko yifuge nu nyona ko u ka wuli ga jonu ga bara ko ni bebe ka kemi se ka to ni manu be se ka lafiya wa abi fo fe mi mako produit nyana man chama ba taraka dini manuma mi be se ka to ko mi be se ka to bi u farikolo be résister tile koro o fana ko fe u ya école de minan chama ta duma kayo na biku ana école de minan waro fo ka ta fra ashakuka ni ata kala je wa ku bina do quartier be kono ko mina fo korole ka to ka ni minan nundi demsanu be ko c'est tout ça moye ka sanka minan nyana man sanku ka kalan ko nyana bo fatima tanyan batulina do ni na balmaw ulu ko ni no e bintanyan ye kata faro balmaw be kata soro jino be jelika kulu ga wuli ga joti fly ko maldo be se ka lafia sirawo sirabe no o kanga sanka deme o sira fe kulo bo o baroke namboray ambita précisément Sénégal jamanaka nantara Sénégal jamanaka o kanyama ba ko ni kunu nyogonye senfendo kere ministre ga nyogonye aya jirula ka fo ko ndala ka je domi mbi wele ko le 14 octobre 2024 ka ale présentation do no ye document do o nyemayata na fama ko présentation des documents de politique nationale et de développement ka le bina o ko ni nyamata ko aliana ka gouvernement be bina ke kanaka uba wele ko sika A2 sika AD ko ale bina koni o président nala sonama namboray toujours au Sénégal jamanaka o ka nyama bando ye Bassirou Jahar Jumay Fay ale koni aya jira ka fo ka ale ni Mohamed Youssouf no ye Niger nyama koroye kuli ye nyon soro aka pale kono nyon ye konana ajirala ka fo ko Mohamed Youssouf koni ka tarabo Bassirou Jahar Jumay Faye wa aya jira ka fo ko ale nana kana a nana chidola mais ale koni chinya to ale fleni ale bina che info parce que che Sénégalais wa sona kata ka kenyama e ka galaya yarmayala aya jira fana ka fo ko uluna ale koni nyema e bibina jekul do nyema na be fo amako indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel no odeye ko ka lakana ko o koni o kele ka bo Sahel jamana ka ale koni bo o nyema la bi ka le na Bassirou Jahar Jumay Fay kubu kuma o ka meme te ka to hakina be falen chamambe no bu yer nyinga ko isufi bida bina wuliga joke ka benin ko in baran nuke wa ningali chamambe ma chamambulo nin ko in konika namboray ambi sigi kananga jamana kono kanga bara anga bi émission précisément kuna foni kuncheno mi wode yanga colonel Abdoulaye Maiga ale na ka délégation koni kunu uye Bamako soro le mercredi 2 octobre 2024 u koni nale jama baboro ko kumbe jama uye point dama dota ina fo abe fo yoro mi ma ko fe baga na abore no abe fo yoro mi fana ma ko échanger de kalabankura fo kata afra ina fo dugo konna poundo wa ya blasira fo kulba fa katla ka jigano fe fa kaso min be se ka to ko aka don ka fo ko mali don ko ni ka tarakma min fo woye luka mirna luka hakinai nani aw anye kuma kan munun soro cedo daw ani Amadou Sala Touré ka micro la kunu fe bag yoro la anga je angula me ñon fe ani barati mali arima me foli ku bela jale ala ka shini gena la bango nyuma nduma ala ka kisi mako jugu toroma aben barati na wala ça dépasse quoi wala ka kuye we façon kuna wala te ka la ka déplacer ka ta to fe ka ta kien fo yene vraiment en wasala toro en content na me do ala kana ala ko jigi to quoi ala ko jigi to o be mingela mi maliko e na e maliko e ala ko jigi to ali yere ni maliko te ala ka ke maliko e vraiment jara ko sabe quoi wallahi o yere yere yan wasa quoi wallahi o yan wasa toro parce que nous voulons quitter de cela wallahi en segana yere wallahi merci ouais merci à vous ala ka sango tala ala ka siri kedere iba me ame sunola ka dawli ke kanda ala ni mari alime de no amba foda albi ala ka do foda ka sango tala ma kana jawana ala ka bo juru boro ala ka juru sana ala ka siri kedere ka ala ka mani ba dia ka dia ba ke ala alfura cameraman ala ka isra ini bora ke ala ka isra wato de ko ka asia kabi trezel wote ame abdal be ka bole ka bo ka abdal be ka fo ay men ka kira abdal be ka modele ka bo ka fo ka e do fo ube mai ka bo ka fo ka be fo ay yani ke ala ka irasa faso de nguma angata so arime ambe se wale ga ambe basi an lo ko bina le ka bo jamalaka
vraiment tara kuma mun fo on est là à jaranye quoi. Donc toujours on be trahison soutenir pour que ça dana quoi. Vive Assimi Goïta, vive peuple AS. Ana na faso kanu da. Faso kanu. Faso kanu. Ah, kina kusema. Mama sa ama yinu wa fama yira temenga. Bravo. Ça va? Awa Kulibali. Ça va le Kurana? Ana na Assimi Goïta. Awo. Alors, mais merci beaucoup, madame. La ministre ko menna ajara yere awayana ma mali ko ina koni amala fo ay ko mu fo onina ibi yere yakona awo me yere yakono abo awo alors wala kanu bi gagné mali jeunesse to ma wala kam me molo gagné si mali jeunesse ma vraiment jeunesse yere anga amika baram ke anga jija alisa anga continuer anga barafe be se wolo Waalaikum salam. Mariam Bagayo wa sabal. Alors bibi anno ibi munde la ya. Ame ministre ga wole gane la ya. Bana na ministre ko ya. Alors est-ce que comment me faut onina o jare yo? Ah jarane toro. A jare toro. Ah jare wa buyana ma. Ba benima. Alors mais bi munde sura ko jen to jona mu ma fam fo. Ah. Kunu ma fam fo la ko mu bi munde sura ko. Ame droit de droit la ga glin mandi berma malugo ena. Merci. Notre Zakaria Djara, le président de la jeunesse communiste. Ouais. D'accord, on a un ministre de la jeunesse et des sports. On a un ministre d'État Koumbe. Donc on a depuis 11h en Siglembéan. Et en yau de faux, nous sommes l'espoir de ce pays. En Mounie, Chifine Kawi. On a un ministre d'État, ministre de l'administration territoriale. Mais parce que à Tarakuma, il faut Nations Unies là. Je pense bien que Maliens, les 23 millions de Maliens se retrouvent à un faut quoi. Donc au Okum Konana, Amboraka, Iraka, jusqu'à présent, Mali et Djamana Miye, ni autorité Hakilna Minta, population, bébé Faranjonga pour que vous soutenir quoi. Donc vraiment, Kairaka Foko, Amanga autorité no fait. Au nom des conseils communaux de la jeunesse de la communauté, Amanga autorité Amour de Mebarala, Mani Chifinaka au Befé, Ambega ou de Mebarala parce que il y a Hakilna Minta Pité, j'ai l'habitude de dire que développement d'État Gelako, développement d'État Gelako, avec une population qui jusqu'à présent d'être résilient, quand Faranyon Kanka ou Hakilna Minta, pour Agaseka Lawalia, Ame Faranyon Kankou de Meno Hakilna. Donc, aujourd'hui, nous avons un président jeune. Et qu'aujourd'hui, nous sommes jeunes, nous sommes l'espoir de ce pays. Amega Faranyon a autorité demain. Ama autorité demain, Togodi. Ama autorité demain, information. Fausse information, Mimega partager, on a partagé. Et oui, Hakilna Minta, Maliga Tanye. Je pense bien, pour ceux qui connaissent le Mali, Ambi conteste Minabi. Ce conteste me rappelle en 1967. Modou Keita Hakilna Minta. Le Mali est un pays socialiste. Donc, Amegata, Mali est la culture socialiste. Donc, Ambega ou Hakilnata, quand autorité au domaine. Amé, un ministre d'État en bafo. Kairaka Foko, Mali jeunesse beba ka demain, Inch'Allah. Kafo, un président de la République. Mali jeunesse beba demain, Hakilna Minta, Inch'Allah. Merci. Parce que Mouna, les Nations Unies, ça, Ablaï Maïga, Amabo 2024. 2023-2024, ça avait un slogan courageux. C'est un slogan en force salon à Yode Irana, Peñana, à Yafo, je répète 3 fois, ni au Tarano et Djelamini, ni paye au fort, ni à un mounet la mettouni, tant pis, en bas de Gono, ni va la me. Bon, Améram Naï, Ablay Megabi, Jamana Ngonobi, Morodinité Bibebadon, ni un Jamana Yere Tapi, Malibe Yoromina, Amavo Alhamdoulilah, Malik Reba for. Fitna yele de jamana toyi parce que muna Mali de changement a daminer Afrique bi alni Nations Unies bi tete mabe fare ga kuma do fo abora Mali de la o sabula ameyoro mina ni amo kume ne ta do amina jone kume o
o de kosɔn bi an mobiliser la ka maliyɛnw mobiliser an ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'u bɛɛ mobiliser bɛɛ ka bɔ bi sabula ko cunnen don ni yɛrɛ an ka autorités ka laɲini kun tɛ mais an yɛrɛ ko on va le faire sabula an ka laɲini don a ka kɛ an y'a ye fɛn ɲɛnamaba do fana bɛɛ ka bɔ mɔgɔw ka bɔ hali bi an bɛ yan yan'a ka se pour que jama ka bɔ ka kunbɛn i ye mun fɔ changement ye diyagoya dɔn a 5 ans ou plus an y'a laɲini kabi mɔgɔ dalen t'a la mɔgɔw ka sigi an ko mais transition jamana mɔgɔw de ka ban o de y'an bila ni problème kɔnɔ k'a fɔ ko ka élection kɛ para o tɔ jamana mɔgɔw bɛ fo temps de ka di sɔrɔsiw ma an ka avancer pour que fɛn dɔ ka se ka kɛ o de kosɔn collectif 5 ans ou plus ni a bɔra yɔrɔ yɔrɔ ko ka jamana soutenir ka autorité soutenir nous on est prêt à le faire. kuma kucɛ kuma dɔwɛrɛ t'a la an bɛɛ nisɔndiyalen don sabula an b'aw presse yɛrɛ fo kosɛbɛ n'i y'a ye bi diɲɛ bɛ sanga sɔrɔ aw presse don hali n'i y'a ye bi a ka kuma in diɲɛ y'a faamu bi aw presse don o de kosɔn bi an bɛ yɔrɔ min na an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ à travers vous mɔgɔ fɛn o fɛn m'a y'an sɔrɔ an filɛ feebagi de la an bɛ bɛɛ wele an ɲɛ bɛ jama la ka daminɛ ka taa fo aéroport la mɔgɔw yɛrɛ dɔw bɛ yen dɔw fana bɛ ka taa sigiba yɔrɔ la an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka na feebagi la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a bila mɛ ka kunbɛn diɲɛ k'a ye diɲɛ k'a dɔn k'a ye ko min kɛ ko malidenw fɛla don wa an b'a nɔfɛ. Ok, merci. Biyama mɔgɔ ye fanga in ɲɛ u bolo ala k'a ɲɛ mɔgɔ ma fanga in ɲɛ bolo ala nana kira k'a ɲɛ u bolo yara bi ala fɛn fɛn bɛ Mali juguya la ala k'u segin kɔ ala k'u gɛnfɛn k'u la an kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka Mali taa ɲɛ ala ka an ka denbayaw taa ɲɛ k'an ka jamana taa ɲɛ ka jamana baarakɛdaw taa ɲɛ ala k'an sutura denmisɛnnin ninnu ala k'an n'u jigi tugu ala k'an n'u lakana mɔgɔ y'u lakana ala k'u lakana mɔgɔ m'u lakana ala k'u lakana. Abdoulaye Maïga a taara Nations Unies na kuma min fɔ a taara président ka cikan de di Nations Unies na malidenw ka kuma a taara o de fɔ Mali kunkanko kuma a taara o de fɔ les 23 millions de Maliens olu ka problème a taara o de fɔ parce que la souveraineté du Mali Abdoulaye Maïga a montré à la communauté internationale que la souveraineté du Mali ne négocie pas. Donc, Maliden bɛɛ ka k'a yɛrɛ ye. Donc bi, c'est pour cela que Maliden bɛɛ bɔlen don. Tile ka kalan, mɔgɔw jɔlen don yiri kɛrɛdaw la, an bɛ k'a kɔnɔ. Parce qu'il a fait la fierté du peuple malien. Parce que le président no cikan d'a ma, a ka t'o di. Donc an bɛ yan nɔ, on va lui cortéger jusqu'au palais. Ka taa yira président na cikan min di a ma, a sera ka ɲɛ. O de b'an bolo bi. Ni ala y'a latigɛ wagati min. Donc intervention in kun ye ka diɲɛ ladɔnniya fɛn minnu na. A message sera diɲɛ ma donc bi an bɛna k'u kunbɛn k'a yira diɲɛ fana la k'a fɔ an fana b'u kɔ. N'an bɔra yen anw bɛ foli na tan lase maliyɛn bɛɛ ma k'a fɔ ɲɛna ko maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ k'an dɛmɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Fatumata Ɲani Batuli n'a dɔgɔnin Madame Touré Binta Ɲani Tolisi groupe jama bɛɛ mouvement Biko jama bɛɛ Mamutu Tarawele a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen yɛlɛ électronique kɔnɔna na an ka foli ni tanu b'u ye an ka foli ni tanu ye Abise Samba Gueye a n'a jɛɲɔgɔn n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma DK Sil atelier kɔnɔna na an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ɲɛna dɔrɔn maa maa bɛ yen k'a ka di ye ka dɛmɛ don groupe lumière ma ou bien ka an ka jɛmukan ninnu kɔkɔrɔma don i labɛn jona i ka weleli kɛ numéro ka numéro min bɛ sɔrɔ an ka page sanfɛ n'i ye WhatsApp ɲɛ bɛ WhatsApp sɛbɛn numéro na i ka cliquer yen nɔ dɔrɔn n'a y'i jaabi message WhatsApp message yɛrɛ ci a ma dɔrɔn an b'o ye n'Ala sɔnna ma jaabi min kan ka ɲɛsin ma a bɛ ɲɛsin ma wa bi cɛ dɔ Dawude Teya kun bɛ kamara la Amadu Sala Ture kuma bara kun bɛ n bolo a y'a kan mɛn n'Ala sɔnna ma n'Ala ma basi foyi foyi kɛ sini an ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ se ka kɛ kunnafoni jɛlen o bɛ di aw tulo kan a y'a kan mɛn sini n'Ala ka jɛ ye. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fule dumasi Cheikh Mamutu Tarawele yele électronique a filɛ ni bɔra mɛnbugu sira fara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ
Deka Style Sambegay Kayoro afleni Kalabankura ndi boro dugu kono ndi bita aéroport la ibi frais droit fait police ko ya nega se sengare ko hotel ma carré folo ndi hotel seulement ibi droit laje Sambegay Kayoro bi soro no Deka Style aw mo be kalalike sugo sugula abi soray boro diri ordinateur boro diri 217 couture wolof couture nigérien costume africain couture ou modèle Jumai Fay mao mabe bazan sugu fanando kadiye ibitaye no 2 pièces 3 pièces faux pièces nous bele jeli obisoro Sambegay Kayoro la Deka Style ay munu ya no bi galombo anda mao mabe kanda akadiye libora jama ka griko jama ki nyiniga ikan fini ya kalami yeni fini domi ni fini ya sami ni ba fe mawa kabila ni ba fe mawa kudawa ki laje turche Sambegay Kayoro la ika galombo anda Deka Style Sambegay Kayoro nay pari ika parili nagado mo otonuna